Jɛmukan sariya bilo lajɛbagaw ni waati Sherif la Jabaramuso kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ko aw bisimila aw ka jɛmukan sariya bulon kan bi babu an ye a ta k'a ɲɛsin min ma o de ye an ka kasobonw fali ye jamana kɔnɔ ni an ka kasow ta k'a lajɛ bi k'a daminɛ Bamakɔ ka se marabolow kɔnɔna ma i b'a ye k'a fɔ kasobon ninnu u falen don fo k'a dama tɛmɛ kun jumɛn b'a to kasow fara ka se nin cogo in na bi gɛlɛya jumɛnw nana ni a ye mais fɛrɛ jumɛn bɛ se ka bolo da walasa ka dɔbɔ kasow fali la babu bɛ o kan bi o la n'i ko k'i ka nin hakilina walawala a bɛ kɛ wajibi i kan i ka maa wele maa mun tɛgɛ bɛ baara la o de kama hakilina an kɛlen ka ta nin ka bi le thème du jour le surpeuplement carcéral au Mali défis et perspectives maa welelen an bolo o ye lieutenant Dawuda Konate secrétaire général de la section syndicale des surveillants de prison CSSP affilié à la Centrale démocratique des travailleurs du Mali CDTM babu bɛ nin ka bi walasa ni aw an ka se ka caman faamu a kɔnɔna na olu ye lakanalikɛlaw ye mun bɛ kasobonw kɔnɔna na maa caman bɛ a dɔn ni surveillant de prison ye juges u bɛ mandaw sɛbɛn k'a di maaw bɛ kɔnɔna ka taa di mais i kan ka san 1 san 2 san 20 si kaso kɛ i b'a kɛ ninnu de bolo o la bi Mali tentigiw an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan k'a fɔ an nimisi wasalen don sɔɔni an bɛ don an ka babu kɔnɔ an ka maa welelen inshallah. Molitina an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn bisimila mɔgɔw kuma an ma ko seri ma i y'an ka weleli jaabi walasa ka na masala kɛnɛ in kan min bɛ kɛ sababu ye fili caman bɛ yen nɔ an bɛ jɛn ko filiw la kelen anw fana ye ŋunuŋunukan dɔw mɛn o ŋunuŋunukanw an bɛ se k'a tɛnku aw la aw bɛ se ka hakilina dɔw kan sanga ni waati n'a ma ko seri ma i kɛ mɛn ka wulikajɔw bɛɛ se ma walasa ka se ka kunnafonidilaw sɛgɛrɛ walasa ka jaabiw di y'o mun kan min fɔ k'i waleɲuman. Monsieur Suntura foli diyara n ye n bɛ se k'a fɔ foli belebeleba b'aw yɛrɛ de i y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ lieutenant Dawuda Konate ne ye Mali kasobon baarakɛlaw n'o ye surveillant de prison ye minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ kasobon lakanali ani kasoladenw tɔpɔtɔli n'u bɛnsɛbɛnsɛli ma an ka baara ɲɛsinnen don ma ne bɛ syndicat n'an b'a fɔ ma ko lafasali tɔn min affilié bɛ Centrale démocratique la i yɛrɛ fɔ introduction na foli diyara n ye n bɛ i yɛrɛ fɔ fɔlɔ i bɛ wulikajɔ min na kunnafoni di sira kan ka Serifila TV baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ ka Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fɔ k'aw ni ce aw yɛrɛ ye. A diyara n ye bi ni an y'a ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ Bamakɔ kasoba i da sera ma don tɛmɛnlenw na a jɔra hukumu mun kɔnɔna na maa hakɛ mun kan ka bila kɔnɔ a tɛmɛna o kan an y'a lakɔlɔsi fana Mali marayɔrɔ caman na i b'a sɔrɔ ni gɛlɛya kelen bɛ yen bi an b'a fɛ k'an da don a la n'a fɔra ko surpeuplement carcéral n'o ye kaso fali ye i bɛ se k'a ɲɛfɔ ni mun ni mun ye. N'a fɔra ko surpeuplement carcéral kaso yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔw k'a dɔn ko kaso ye baarakɛyɔrɔ de ye kaso ye baarakɛyɔrɔ min ye mɔgɔninfin minnu ni sariya bɛ ɲɔgɔn na olu bila yɔrɔ de don parce que n'i ye jamana taabolo sɔsɔ pour que juge ka rassurer k'a fɔ n'a mago jɔr'i la a bɛ se k'i lasɔrɔ bilayɔrɔ kelen dɔrɔn de bɛ yen n'o ye kasobonba ye donc o de la a bɛ fɔ ko mɔgɔ marayɔrɔ don mais sununkun tɛ a yɛrɛ b'an ka da kan n'i taara i b'a sɛbɛn ne ɲɛ ko nul n'est à l'abri de la prison o b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ ni i kɔni sen fila bɛ dugukolo in ma bon kaso kɔni ala ka da kan dɛ a bɛ se ka kɛ n'a b'i bɔgɔ la diinɛ b'an di n'o tɛ i bɛ don a kɔnɔ mais maintenant thème yɛrɛ ye min ye surpopulation carcérale o kɔrɔ ye jumɛn ye k'a fɔ ko ni kaso jɔra ko ka buna hadamaden hakɛ min k'a kɔnɔ n'a tɛmɛn'o la dɔrɔn o surpeuplement ye ça veut dire que a tɛmɛna a hakɛ la an bɛ se ka exemple ta Mali kɔnɔ bi kasobon 61 de bɛ Mali la o kasobon 61 o fana sigilen bɛ sigiyɔrɔma 4 a sigiyɔrɔma fɔlɔ an b'a fɔ ma ko les maisons centrales d'arrêt c'est-à-dire o de la min capacité d'accueil ka bon ni kasobon bɛɛ ye kasobon bɛ se ka jama ta ka taa bɛɛ kan o fɔlɔfɔlɔ kelen de tun bɛ yen min filɛ Bamakɔ kura n'an b'a fɔ ma ko MCA mais kelen jɔra ka fara o kan o bɛ Kɛɲɛrɔba ni Bamakɔ kura ta fana bɛɛ o bɛ statut kelen ye an b'a fɔ olu ma ko les maisons d'arrêt n'o bɔra yen an bɛna les maisons a bɛ fɔ ma ko les maisons centrales d'arrêt maintenant min b'o dugu ma dɔɔni a bɛ fɔ ma ko les maisons d'arrêt et de correction i b'a ye olu de bɛ an ka capitale régionale ninnu bɛɛ la olu de bɛ cercle ba ninnu na o fana capacité d'accueil fana ka bon dɔɔni ka o bɛ dugu ma dɔɔni ka tɛmɛ n bɔra ka fila fɔlɔ minnu fɔ
n'o fana bɔra yen an ka kasobon dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko an ka sɛnɛkɛ kasobon n'an b'a fɔ ma ko les pénitentiaires agricoles o ye kasoladen minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ bagan mara ani jardin baara ninnu donc o kasoladen catégorie de bɛ taa o yɔrɔ ninnu na maintenant catégorie naaninan an b'a fɔ ma ko les centres spécialisés de détention de rééducation et de réinsertion o fana ye fila ye a fɔlɔ an balagaw n'o ye musolakaw ye minnu si tɛmɛna san 18 ani minnu ma san 18 sɔrɔ donc olu bɛ ɲɔgɔn kan ye parce que Mali ye convention dɔw signé convention minnu b'a jira k'a fɔ ko kana cɛ ni muso bila kaso kelen kɔnɔ même si toutefois an ka région dɔw la possibilité wɛrɛ tɛ yen cɛ ni muso bɛ bila ɲɔgɔn kan mais i bɛ taa sɔrɔ aménagement particulier dɔ bɛ kɛ pour que ka muso ni cɛ bɔ ɲɔgɔn na an bɛ se ka yɔrɔ dɔ aménager muso ni cɛ kana si ɲɔgɔn kan donc o fila de bɛ bole bon filanan an b'a fɔ ma o denmisɛnninw ta ye minnu si b'a ta san 13 n'u ma san 18 sɔrɔ conformément à la loi portant minorité pénale en République du Mali donc Mali kasobon sigilen bɛ ninnu ye ni nin bɛɛ bɛ jɔ k'a fɔ ko ka mɔgɔ hakɛ dɔ de k'a kɔnɔ ni tɛmɛn'o la dɔrɔn o de bɛna se an ka thème ma ko surpopulation carcérale an bɛ exemple ta Bamakɔ kasobonba la Bamakɔ kasobonba a jɔra san 1951 1951 o ma kɛ indépendance tile la o y'a sɔrɔ an bɛ tubabu tile la n'an b'a fɔ ma ko jɔnya tile o dun y'a sɔrɔ a yɛrɛ hadamadenya hakɛ yɛrɛ ma la yakubaya fo ka se bi ma donc olu y'a yira k'a fɔ ko pour que hadamadenya hakɛ ka se ka sabata kɔnɔ ko mɔgɔ ka k'a kɔnɔ 400 n'a cayara 500 n'a tɛmɛn'o la dɔrɔn ko dankari kɛra hadamadenya la donc hadamadenya hakɛ la donc an bɛna dɔn o la thème na ɲɛfɛ surpopulation carcérale kɔlɔlɔ ye jumɛn ye mɔgɔninfin yɛrɛ ka hakɛ la fɔlɔ a n'a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye lakana sira kan donc o k'a fɔ k'a fɔ ko surpopulation carcérale kɔrɔ ye n'a fɔra ko ka mɔgɔ 100 kɛ kaso min kɔnɔ n'i ye 150 k'a kɔnɔ i ye dankari k'a la o de ye surpeuplement ye hakɛ min kan k'a kɔnɔ ni tɛmɛna o hakɛ la ça veut dire que a kɛra surpeuplement ye donc o thème b'o de kan ni Ala sɔnna a ma ɲininkali to an bɛna an da don o la k'a fɛsɛfɛsɛ kɔlɔlɔ ye jumɛn ye kɛnɛya ani hadamadenya bunakun lasabatili kɛnɛ kan ani mun bɛ se ka kɛ pour que ensemble an ka bɔ o problème kɔnɔna la. Très bien ni faamuna mɔlɛtina anw ye faamuyali sɔrɔ kɔnɔna na mais bi ni an y'a lajɛ i da sera Bamakɔ n'an ye misali ta Bamakɔ kan Bamakɔ kasoba min bɛ Bamakɔ kura bi e ko ni a cayara maa 500 n'o tɛ a dabɔra maa 400 kan an dun ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko min ye maa 2000 ni kɔ ye hakaja kuma dɔw la ka se maa 3000 ma ko b'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ e bɛ se ka ɲɛfɔ cogo jumɛn sɔrɔ o la yɛrɛ est ce que o tɛ tɛmɛ n'an bɛ se ka hali doni wɛrɛ kere walima mu wɛrɛ kere surpeuplement confiscaté bila a la n'i y'a fɔ ni doni wɛrɛ bɛ an bɛ se ka qualificatif de k'a tɛmɛ o kan parce que n'i y'a jateminɛ Bamakɔ kaso ma n y'o f'i ɲɛna n k'a jɔra 1951 ko mɔgɔ kana tɛmɛ 500 la mais an bɛ yɔrɔ min na bi Bamakɔ kasobonba kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ 4000 ani mɔgɔ 10 o b'a kɔnɔ mɔgɔ 4000 ani mɔgɔ 10 o de Bamakɔ kasobonba kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi fɛn min jɔra ko ka kɛ mɔgɔ 400 a cayalenba ye mɔgɔ 500 ye bon o mɔgɔ 4000 ni ta in kɔnɔna la mɔgɔ min ma jugé olu ye catégorie fila ye n'an b'a fɔ ma ko prévenu ani inculpé prévenu ye ni mɔgɔ min n'i ka infraction ma kɛ n'i ye dankari kɛ sariya min na n'a ma kɛ dankari jugumanba ye ni procureur bɛ mandat da i kan ou bien n'a b'i di a yɛrɛ ka dankan dɔ ma n'an b'a fɔ ma ko substitut du procureur n'an b'a fɔ ma ko le prévenu o la i bɛna sɔrɔ i ka mandat kan i ka date d'audience b'a kan k'a fɔ nin don in e ka kiiri kan ka tigɛ o bɛɛ bɛ mɔgɔ 1800 ani mɔgɔ 25 mɔgɔ 4000 ni ta in na bon mɔgɔ minnu n'u ka infraction ka jugu n'an b'a fɔ ma ko des infractions de second degré ou des infractions criminelles n'a bɛ sɛgɛsɛgɛli kun bɔ n'o bɛ ta ka di juge d'instruction dɔ ma o ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka larawɛli kɛ k'a yira k'a fɔ e ye nin ko in min kɛ sariya b'a fɔ ko o juge d'instruction fana kan ka san 3 de k'o dossier kan n'an b'a fɔ ma ko une année renouvelable 2 fois san 3 o k'o dossier instruit k'o ban k'o transmis procureur b'o transmis ka taa chambre d'accusation na pour que o ka se ka taa juger mɔgɔ faga kiiri la o mɔgɔ fana ye mɔgɔ 1800 ani mɔgɔ 25 mɔgɔ 4000 ani tan in na bon mɔgɔ minnu n'u jugera n'u ka kiiri kɛra k'a ban n'an b'a fɔ mɔgɔ condamné olu ni sariya tɛ ɲɔgɔn na bilen mais olu dira administration pénitentiaire de ma pour que yan'u ka kaso banni ni ɲɔgɔn cɛ taabolo min kan ka ta olu kama u kan ka lamara cogo min na o bɛ bɛn mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 56 sutura n'i ye nin calcul k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ problème situé bɛ niveau dɔ de la ni Ala sɔnna an bɛna an da don o la donc pour vous dire que nin ye Bamakɔ kasobonba dɔrɔn ye mais Mali kasobon pratiquement a bɛɛ falen don ka tɛmɛ a capacité d'accueil kan
donc voilà pourquoi an bɛ se k'a fɔ a situation c'est alarmant parce que an bɛ yɔrɔ min na bi jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ bɛ ko lutte contre le terrorisme et puis la sécurité donc n'an donna lakana kɔnɔna la surpopulation carcérale bɛ tiɲɛni jumɛn na se lakana ma ni Ala sɔnna ma an da bɛna an da don o la an mɔgɔw bɛna se o yɔrɔ ma inchallah mais e da sera ma chiffre la bi n'an y'a ta k'a lajɛ maa 4,000 ani mɔgɔ 10 o bɛ sɔrɔ mɔgɔ 4,000 kɔ mɔgɔ 4,000 kɔ voilà mɔgɔ 4,000 kɔ o de kan ka sɔrɔ bi minnu lasagolen don Bamakɔ kasobonba kɔnɔ Bamakɔ kasobonba kɔnɔna na donc n'an y'o lajɛ i da sera ma prévenu b'a la pour que na a danga ma minnu bila ka taa walima sɛgɛsɛgɛli bɛ don minnu kɔnɔna na juge d'instruction ta fan fɛ n'a bɛɛ ma kɛ crime ye hakili la parce que affaire dɔw bɛ se ka a ɲɛ bɛ se ka misɛnya i b'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli kan ka k'a la hali ni crime tɛ olu ye n'an y'a faamu i ka walawalali la o bɛɛ lajɛlen bɛ bila inculpé kɔnɔna na effectivement à partir du moment où juge d'instruction bɛ mana da i kan o de ye inculpé ye parce que mɔgɔw bɛ a fɛn an ɲagami kuma dɔ voilà n yɛrɛ ye an kunnafoni jɔla jolenba dɔ ye a bɛ k'a fɔ ko le procureur a inculpé voilà bon an ma deli ko non c'est le juge d'instruction qui inculpe voilà très bien donc a la n'an ye jateminɛ kɛ ninnu na an bɛ ka s'a ma le défi et la perspective bi an bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn sɔrɔ nin na lakana ta fan fɛ kɛnɛya ta fan fɛ ani adamadenya yɛrɛ hakɛw labatoli sira fɛ a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye min ye fɔlɔ o ye kasobonw jɔcogo ye an y'o de fɔ yanni ka kasɔrɔden kɔnɔ kuma fɔli i bɛ kaso de fɔ parce que tout tourne autour de ça est ce que an ka kaso an bɛ ɲininkali min kɛ sisan yɛrɛ la bi est ce que an ka kaso jɔlen bɛ norme kɔnɔ i n'a fɔ kasobon kan ka jɔ norme internationale min kɔnɔ bi o kan ka kɛ ɲininkali fɔlɔ ye an bɛ se k'a fɔ Mali kasobon bilama sariya yɛrɛ la parce que an bɛ sariya jamana dɔ kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ Bamakɔ Mali kɔnɔ bi kasobon 2 de bɛ Mali la n'an taara sariya sira kan n ko sariya sira kan n m'a fɔ n ɲɛ bɛ min na tɛ dɛ mais papier ko sira kan kasobon 2 de bɛ Mali la bi c'est suntura o ye les 2 centres spécialisés bole 2 ninnu texte de création b'o o kasobon 2 dɔrɔn de la Mali la ah oui mais vous pouvez aller voir les archives voir si toutefois kasobon bɛ Mali la papier bɛ min na c'est pour vous dire que an kaso baarakɛlaw yɛrɛ ka inquiétude yɛrɛ y'o fɔlɔ parce que n'i bɛ baarakɛ yɔrɔ min na n'o baarakɛ ma sariya papier t'o yɛrɛ la ça veut dire que o baarakɛ yɔrɔ bɛ se ka datugu kuma bɛɛ donc o y'an ka wulikajɔba dɔ ye fɔlɔ kasobon minnu bɛ Mali la sariya sɛbɛn ka k'u la fɔlɔ k'a fɔ ko juridiquement u créera voilà à travers ces textes juridiques là a kasobon capacité bɛ se ka déterminer mais n'o tɛ yen kɔni i tɛ se ka foyi fɔ hali an bɛ ka min fɔ kasobonba ta la kunfɛ kuma de don peut-être a waati u ye min fɔ k'a kan k'o cogo la kolon y'a jɔ ni sariya bɔ min ye mais ni indépendance nana an k'an kun kan k'a ka sariya kisɛ ta ka indépendance disons tubabu tile ta abrogé mais o ma kɛ o de la an b'a fɔ ko fɛn t'a la Mali kasobon bɛ bi ni bɔnɛ 2 ninnu tɛ texte de création t'a si la mais pourtant c'est des milliards qui sont investis dans ces maisons d'arrêt là n'i y'o kasodenw ka balo lajɛ ani kasobon yɛrɛ la milliards de bɛ investir la n'o milliards bɛ investir k'a fɔ ko juridiquement papier t'o la et puis olu dun bɛ rénover ministère la ministère min ka baara ye sariya kuma ye donc o b'an kasobon baarakɛlaw yɛrɛ siran fɔlɔ o ye siranɲɛkoba y'an bolo fɔlɔ k'a fɔ an bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ko sariya sɛbɛn t'a la donc o ye gɛlɛya dɔ fɔlɔ ye fɔlɔ maintenant ni jama cayara kaso kɔnɔ kaso min kan ka mɔgɔ 100 ta n'i ye mɔgɔ 150 k'a kɔnɔ a bɛ baara gɛlɛya kaso baarakɛlaw yɛrɛ bolo fɔlɔ parce que n'a fɔra aw mɔgɔ hakɛ min kan ka mɔgɔ hakɛ min n'an b'a fɔ ma ko ratio surveillant détenu surveillant joli ka kan ka kasoden joli la kɔlɔsi kasobon qualité jumɛn kɔnɔ ni nin ma définir dɔrɔn problème bɛ yen parce que a bɛ se k'a fɔ kasobon dɔ fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko des prisons de haute sécurité surveillant joli ka kan ka bila yen garde la n'o ma définir problème bɛ yen kasoden qualité jumɛn kan ka bila yen n'o ma définir problème bɛ yen a bɛ bila infrastructure min kɔnɔ n'o ye kaso yɛrɛ ye est ce que a jɔcogo bɛ norme internationale répond kaso jɔcogo la parce que kaso tɛ jɔ i n'a fɔ siso a tɛ jɔ i n'a fɔ siyɛkulukulu a tɛ jɔ i n'a fɔ magasin caractéristique dɔ de bɛ yen fo kaso k'o répond fɔlɔ environnement b'o la minɛn minnu bɛ jɔ kaso n'an b'a fɔ ma ko les matériaux de construction o b'o la a kasobon dimension bɛ cogo di a jiko bɛ cogo di a kuranko bɛ cogo di tungura ni nin bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan lakana kuma tɛ se ka fɔ a kɔnɔna la donc pour vous dire que ni kuma fɔra hakilima ye a b'a nin yɔrɔ sɔrɔ a la quoi kuma n'a kɔrɔ tɛ fɔ kuma dɔnna ye donc an ka kasobonw b'o o lahala kɔnɔna de la fɔ donc pour le moment sécurité fɔlɔ c'est un problème donc ni jama nana caya kɔnɔ fana et surtout que an nana don kasoden forme dɔ la min kun t'an fɛ an b'a fɔ ma ko les présumés terroristes et les présumés djihadistes donc
o fana ye formé k'a fɔ an ka kaso jɔra ka taa sɔrɔ o détenu type t'an fɛ yen mais n'o nana dɔn mun kan ka kɛ sisan kaso kan ka lajɛ olu fana bila yɔrɔ kan ka kɛrɛnkɛrɛn n'o ni détenu bɛ droit commun man kan ka bila ɲɔgɔn kan kasɔrɔ den minnu ka baara tɛ terrorisme min ta tɛ djihadisme ye mais monsieur Suntura an ka kaso tɔ caractéristique s'y répond donc o fana ye kɔlɔlɔba dɔ ye i b'a jateminɛ n'a fɔra ko kɛra kasobonba la police bɛ wuli gendarmerie bɛ wuli garde nationale bɛ wuli pratiquement toutes les forces de défense et de sécurité bɛ mobilisées donc ça veut dire que à partir de là o yɔrɔ man kan ka négliger n'o de ni tiɲɛnikɛla ye a bɛ se ka jamana yɛrɛ bɛɛ wuli ka jɔ a sen kan donc à partir de là mesure bɛɛ de kan ka ta pour que ka se ka lakana sabati ye ka sɔrɔ den min bɛ bila a kɔnɔ a ka jugement ka teliya n'a ka jugement teliyara ka condamner n'a condamner fana an bɛna n da don o la condamné o fana kan ka labaara cogo i n'a fɔ jamana minnu avancé bɛ ka tɛmɛ Mali kan an bɛna n da don n'an b'a fɔ ma ko la politique d'aménagement de peine ni t'a ɲɛ an permettre an b'a da don k'a fɔ kaso fali mun ni mun bɛna n'a ye a fɔlɔ i b'a sɔrɔ jugement ka suma ni jugement ka suma o de b'anw ta yira o mɔgɔ 4,000 ni 10 na n'a fɔra ko mɔgɔ 350 ko de jugelen don a to mɔgɔ 1,800 ani 29 n'o ye inculpé 1,800 ni 25 n'o ye prévenu olu faralen ɲɔgɔn kan olu si t'u ka sort dɔn fɔlɔ donc pour dire qu'à partir de là an bɛ se k'a fɔ procédure judiciaire ka suma jugement ka suma mais jugement ka suma an balima minnu b'o baara kɛ n'i y'olu fana ɲininka gɛlɛya dɔ de b'olu fana kan donc a ka kan aw k'olu fana rapprocher k'u ɲininka maintenant jugement ka suma aw fɛ kun jumɛn na n'u fana y'o fɔ jamana bɛ nin bɛɛ évaluer surveillant de prison kan jama cayalen don olu kan o ye kɔlɔlɔ ye an minnu kan ka jugement teliya voilà an fana ka problème de filɛ nin de b'a to donc état bɛ nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka nin bɛɛ de résoudre pour que kasodenw ka bila u ka hakɛ la parce que ni i kan ka juger ka se waati min na n'o tɛmɛna k'a sɔrɔ i ma juger o ye dankari kɛlen ye i ka hakɛ la bon o procédure fana kɔnɔna la vide juridique dɔ bɛ yen parce que a bɛ fɔ par exemple n'i ye prévenu ye e ka mandat kan bɛ renouveler 6 mois une fois k'a fɔ i kan ka kalo 6 de kɛ n'i ma juger o kɔnɔna la kalo wɛrɛ fara kan ça veut dire san 1 kɔnɔna la e man kan ka san 1 sɔrɔ kaso la k'a sɔrɔ i ka peine ma f'i ye o ye prévenu ye procureur bɛ min datugu ou bien substitut bɛ min datugu maintenant n'i ye inculpé a bɔ fo ko juge d'instruction ka i jija san 3 in kɔnɔna la ka enquête bɛɛ kɛ k'a ban k'a boucler k'a transmis procureur fana k'a transmis ka taa chambre d'accusation na mais i b'a ye olu b'o baara k'o kɔnɔna la ka ban san 3 in kɔnɔna la ka pièce de transmission k'a la mais n'a taara chambre d'accusation na texte tɛ yen ne ka dɔnniya la min b'a jira k'a fɔ ko bon n'a sera na nin waati in kɔnɔ de kan ka juger mais olu fana bɛ yen ten parce que texte tɛ yen min b'o yɔrɔ cadrer ne ka dɔnniya kɔnɔna la peut-être que juriste kulo b'an na n'a bɛ yen u bɛ se k'a bɔ ka maliyɛn kunnafoniya mais ne ma texte ye texte min b'o encadrer k'a fɔ ni dossier transmirera chambre d'accusation na nin délai in kɔnɔna la a tigi kan ka taga kiiriso la pour que k'a ka sort di donc n'o ma kɛ olu fana b'a fɔ non la loi ne le contraint pas parce que texte tɛ min b'a fɔ an k'a kɛ nin waati in kɔnɔna la i b'a ye o de la dɔ bɛ kɛ kaso la a bɛ san 3 4 5 6 kɛ k'a sɔrɔ a ma juger mais instruction tilala o dossier bila donc nin bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na lajɛ bi n'i ye an y'an ka chiffre min fɔ n'i y'a bɔ a la n'i ye mɔgɔ 300 ani 56 bɔ mɔgɔ 4,000 ani 10 na o tɔ bɛɛ bɛ yen ten u t'u ka sort dɔn donc pour vous dire que o ye surpopulation carcérale cause dɔ fɔlɔ ye a kun dɔ nana n'o ye a kun dɔ ye min ye Mali kɔnɔ bi plus de après 60 ans d'indépendance nous on n'a pas un tribunal d'application des peines mais n'i ye France ta a bɛ Faransi tribunal d'application des peines où les juges d'application des peines sont là-bas c'est-à-dire ni jugement kɛra olu juge d'application des peines de fana bɛ veiller kasoladen kan hakɛ min dira a ma jamana fɛ fo ka taga bila mais o politique dɔ fana bɛ yen n'a fɔ ko la politique d'aménagement de peine i b'a sɔrɔ olu fɛ mɔgɔ caman jugera mais caman bɛ kɛnɛma n'an b'a fɔ o ma ko la liberté conditionnelle ka i juger ka tila k'i kɛ kɛnɛma i jugelen don mais sariya b'a fɔ olu fana fɛ k'a fɔ ni o fana critère bɛ yen k'a fɔ olu tɛna bila datugu kaso la o bɛ to kɛnɛma mais o bɛ to kɛnɛma cogo di on b'a fɔ ma ko la liberté conditionnelle olu bɛ kɛnɛma France i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen bracelet électronique de b'a la donc o min b'i bolo la i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ déjà administrateur pénitentiaire b'i ka position dɔn dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ a tigi bɛ se baara dɔ la o de k'a ka datugu kaso la état bɛ engagement dɔ ta a bɛ to circonscription administrative dɔ kɔnɔna la a b'a ka baara kɛ a tɛ bouger ka bɔ yen ni olu ka autorisation tɛ a bɛ baara min kɛ o tɔnɔ ma bɔ bɛ yen a bɛ dépend u ka sariya caractéristique la mais olu tɛna datugu mais o t'anw fɛ yen anw fɛ n'a fɔra kaso dɔrɔn mandat b'i kan kaso kɔnɔ n'i jɔra k'i condamné kaso kɔnɔ
mais n'a fɔra ni politique fana bɛ k'o développer i b'a ye hali condamné minnu fana bɛ kaso kɔnɔ olu fana kilancɛ de kɛ kaso kɔnɔ kilancɛ de kɛ kɛnɛma u bɛ baara kɛ jamana ye parce que kaso kun de bɛ ka mɔgɔw bila kɔnɔ dɔrɔn kaso kun ye ka mɔgɔninfin n'a hakili yira ɲɔgɔn na fɔlɔ a ye min kɛ o man ɲi n'an b'a fɔ ma rééducation n'o bɔra yen n'a tɛ se fɛn na k'a dege fɛn na n'an b'a fɔ ma ko réinsertion a ka dege fɛn na ou bien n'a sɔrɔ a bɛ se baara dɔ la yan'a ka to dalen kaso kɔnɔ État b'a utiliser sɔrɔ min b'o kɔnɔna la an b'a fɔ ma ko le pécule de détenu donc maintenant o sɔrɔ fana bɛ tila Mali sariya la sigiyɔrɔma 3 dɔ bɛ di kasoden yɛrɛ ma dɔ bɛ di État ma dɔ bɛ ka kɛ a kan ka min indemniser mais olu si tɛ ka labili ka anw fɛ yan u kɔni b'a kɔnɔ ten dɔrɔn san 20 dir'i ma i bɛ san 20 k'a kɔnɔ n'i bɔra i bɛna taa à 0 donc pour vous dire que nin bɛɛ de kan ka développer an bɛ yɔrɔ min na bi surtout an bɛ Mali kura ko politique min na pour que kasow kana kɛ sununkun ye kasow kana kɛ ka taa mɔgɔw entassé ɲɔgɔn k'u ka droits piétiner k'u ka droits violer minnu b'u baara kɛ ka baara gɛlɛya olu fana bolo ka tila ka olu fana ka droit yɛrɛ entraver parce que ils n'ont pas le choix donc voilà monsieur Tunkara monsieur Suntura nin cas caman de bɛ yen n'an ye cause dɔw définir ka proposition kɛ question wɛrɛ la an bɛ se ka détail wɛrɛw di. A faamuna mais nin hukumu kɔnɔna na ni anw tora yan a bɛ kɛ wajibi an ka an b'a fɛ ka fɛn dɔw ɲɛdɔn aw bolo de b'a la ni maa bɛ yen nɔ bi mun kan ka se ka kaso kunnafoni di anw ma aw de don juge ta ye condamneli ye walima ka mara da i kan effectivement mais juge tɛ yen ko min bɛ si kasodenw kɛrɛfɛ k'u pas du tout maa mɛn fɔlɔ maa ye mais aw de bɛ yen ni weekend na aw bɛ yen don chômeur aw de bɛ yen a kɛra kuma o kuma ye an bɛ aw de sɔrɔ yen o la bi ni an y'an ka cellule kɔnɔna lajɛ waati caman t'an bolo bilen est-ce que an ka cellule ninnu c'est à dire kasɔrɔdenw bɛ bila yɔrɔ min kɔnɔ est-ce que jɛya ko ni fɛn caman ta fan fɛ ɲɛgɛnkow ta fan fɛ ani dayɔrɔkow ta fan fɛ est-ce que a sabatilen don. yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔw k'a faamu fɔlɔ k'a fɔ Bamako bɛɛ kasobonba kelen de bɛ yen ni cɛ minnu si tɛmɛna san 18 n'u bɛ taa bila yen o kelen dɔrɔn de bɛ Bamako. Bamako ye commune joli ye Bamako ye commune 6 de ye ça veut dire que tribunal 6 o bɛɛ de baga mandat bɛɛ bɛ taa kɛ kasobonba kɔnɔ mais kuraw nana fara kan o kura ninnu ye jumɛn ye an nana sariya dɔw ta ka pool dɔw créer o pool ye jumɛn ye pool dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ko pool national économique et financier o pool min ka baara ɲɛsinnen bɛ ni minnu ye jamana nafolo dragi k'olu sɛgɛsɛgɛ olu fana ka mɔgɔw bɛna datugu Bamakɔ kasobonba kelen de kɔnɔ pool dɔ fɛ n'an b'a fɔ ka pôle judiciaire spécialisé o pool minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ terrorisme ani djihadisme ani crime minnu bɛ taa olu n'a ɲɔgɔnnaw fan fɛ o pool fana bɛ yen olu fana ka autonomie b'u bolo olu fana bɛ mɔgɔ datugu o bɛ taa datugu Bamakɔ kasobonba kelen de kɔnɔ pool dɔ fana bɛ yen n'an b'a fɔ ko pool national de lutte contre la cybercriminalité et réseaux sociaux sanfɛ minnu bɛ infraction que parce que ni tun y'an ka code lajɛ o infraction tun tɛ yen mais u nana loi dɔ ta la loi qui réprime les infractions sur les réseaux sociaux o pool fana bɛ yen o pool fana ka mɔgɔ minɛlen bɛɛ bɛ taa tugu Bamakɔ kasobonba de kɔnɔ ça veut dire que Bamakɔ kasobonba sisan tribunal 6 ani pool 3 o bɛɛ de ka mɔgɔ bɛ taa Bamakɔ kasobonba kɔnɔ. jango organisation judiciaire kura la i b'a sɔrɔ commune dɔw bɛ Bamakɔ danfɛn la u farala kan misali la Kalabankɔrɔ farala commune kan Bangineda n'a mara ninnu bɛɛ farala u y'a jateminɛ voilà donc nin bɛɛ bɛna bila kasobonba de kɔnɔ bon n'a fɔra ko olu bɛɛ tɔnnen bɛ ɲɔgɔn kan monsieur Suntura question dɔ bɛ an kan k'o poser an yɛrɛ kun bamananw kuma hali ni mɔgɔ min tɛ misiw min yɛrɛ b'a dɔn jifilen tɛ yen donc à partir de là i bɛ se k'a fɔ saniyako kɔni parce que ni mɔgɔ jama cayara ka ca ɲɔgɔn kan saniyako y'a dama question ye est-ce que saniya bɛ se ka sabati parce que bana dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ yɛlɛma farikolo fɛ bana dɔw bɛ yen a bɛ tɛmɛ i ka hakɛto kuma la mɔgɔ partie intime fɛ n'an b'a fɔ ma ɲɛgɛnɛ bana ni fɛn wɛrɛ ninnu mɔgɔ 10 kan ka kɛ cellule min kɔnɔ n'i ye mɔgɔ 50 k'o kɔnɔ o la o saniya la sabatili ka gɛlɛn funtɛni bɛ bɔ o ye problème ye donc pour vous dire que an kɔni b'an seko la mais tubabu ko ta ko la plus belle femme ne peut donner que ce qu'elle a muso ɲɛna cogo cogo min se b'a ye a b'o de di mais lakana kɔni en réalité n'an b'a fɔ ma ko la sécurité sanitaire anw fɛ problème dɔ la sécurité alimentaire tiɲɛna an bɛ se ka jamana fo la jamana kɛlen don ka wuli ka jɔ ko la n'i y'a yɛlɛma san 10 tɛmɛnen dumuni min tun bɛ dun kaso kɔnɔ ani min bɛ dun bi olu tɛ kelen ye yɛlɛma caman donn'olu la olu caman kow yɛlɛmara mais tant que surpopulation in bɛ yen an bɛ nin mesure tɔ fɛn o fɛn fɔ monsieur Suntura a ka gɛlɛn i y'a kɛ cogo o cogo a ka gɛlɛn problème min bɛ kɛ yen donc n'i ye Bamakɔ kasobonba ta lajɛ k'a fɔ mɔgɔ banna nin ko mais médecin kelen dɔrɔn de bɛ yen officiellement médecin kelen o de bɛ yen o médecin kelen mais n'a fɔra ko ka mɔgɔ n'u yɛrɛ lajɛ u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ratio population médecin aussi santé mɔgɔw b'a dɔn mɔgɔ ba naani o ka ca ni Mali cercle dɔ effectif ye o donc ça veut dire que médecin kelen ani infirmier dama dama donc pour dire à partir de là il y a un problème
donc lakana koni sa am se ka fo sa les a désirer sa lakana koni sa les a désirer santé lakana ko nu fe nu kena ko nu en réalité problème be tant que y a la surpopulation carcérale il y a mesure fengo fenta avec tore ga seljita voilà afamna wati koni be na ka nogambolo kaba bi n'a fara ko e ka bilasirali kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma jango minnu ka baara ɲɛsin do sariya kɔlɔsili ni sariya bolili ma walasa ka dɔ bɔ in na en termes de perspective i bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna en termes de perspective d'abord u k'a kɛ en sorte que ni mɔgɔw datuguna u ka juger joona c'est-à-dire ka procédure judiciaire teliya filanan Mali ka sariya sɛbɛn ta très rapidement ka juge d'application des peines bila sur place pour que an bɛ se ka baara kɛ sur l'aménagement des peines minnu condamné na jamana bɛ se ka u tɔnɔma bɔ cogo di yanni u ka taa d'a ka tiɲɛ wɛrɛ a filanan ka kasobon ka papier k'u bɛɛ la parce que ni papier tɛ baara yɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ sariya jamana kɔnɔna la ça c'est un problème ça veut dire an kɔni bɛ ka n'an y'a ɲininka de an bɛ ka kuma mais an tɛ ka kuma sariya kɔnɔna la parce que an bɛ ka kuma structure minnu kan juridiquement il n'existe pas ka c'est-à-dire papier kɛ Mali sariya bɛɛ la ka classification kɛ la classification des maisons d'arrêt jamana dɔw y'a kɛ k'a fɔ maison d'arrêt capacité nin ye centre pénitentiaire ye nin ye k'o bɛɛ définir fɔlɔ détenu caractéristique ka taa n'o ko dɔn n'o kɛra k'o capacité bɛɛ respecter au-delà de ça l'adoption d'une loi relative à la politique pénitentiaire n'a fera plus de 60 ans d'indépendance an ka jamana kɔnɔ t'anw fɛ jamana dɔ tɛmɛna la maintenant politique pénitentiaire a b'a loi adoptée san 5 kɔnɔna la anw sera ka jumɛn kɛ dans le domaine pénitentiaire a bɛ évaluer à travers les acteurs mais o tɛ Mali la k'o adopter dans le corps de surveillance de prison d'abord ka recrutement de masse kɛ avec toutes les spécialités qu'il faut ka jama ta n'i y'a anw tɛ se k'a fɔ bi k'a fɔ anw mɔgɔ hakɛ joli bɛ Mali la n'i y'a fɔ c'est alarmant et puis ça rentre dans le cadre du secret professionnel n'an ko bi Mali surveillant de prison ye nin ye ka Mali kasobo lajɛ monsieur Suntura ka bon hakili ma donc ka recrutement de masse kɛ o recrutement bɛɛ kɔnɔna la ka spécialité bɛɛ ta ka unité bɛɛ créer brigade d'intervention brigade de recherche ni kasɔrɔden bolila jɔnw bɛ se k'a ɲini brigade de STIF ni drogue ni fɛn bɛ circuler kasobo kɔnɔ jɔnw bɛ se k'a ɲini brigade de renseignement ni kasɔrɔden bolila information bɛ se ka sɔrɔ cogo di jamana dɔw tɛmɛna n'a mɛnna il y a des années k'a sɔrɔ Mali wulila olu kɔfɛ olu nana inspirer Mali ka cas la ka taa u fɛ ka développer donc pour dire que l'administration pénitentiaire aujourd'hui je peux même dire que c'est un peu n t'a dɔn n bɛna qualificatif min fɔ quoi a bɛ Mali fama bolo kɔfɛ alors que on ne peut pas parler de i tɛ se ka lakana kuma fɔ n'i ma kaso fɔ i tɛ se ka adamadenya bunangu n'an b'a fɔ ko droit de l'homme fɔ n'i ma kasobon fɔ o de la chinois dɔw b'a fɔ ko pour mesurer le degré de respect des droits de l'homme d'un pays il faut faire un tour dans ces lieux de détention n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ o jamana kɔnɔ adamadenya bunangu hakɛ bɛ sabatilen ka se joli ma donc monsieur Ntura nin filɛ ka ninnu citer k'a fara fɛn caman caman kan ni ninnu si ma kɛ avec un pas en avant 20 pas en arrière et je pense pas que si on va arriver à l'objectif voilà a diyara n ye mo de fɛ ka bi jamukan kun mo de fɛ an bɛ Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen fɔ événement min kɛra semaine in kɔnɔ bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko zan ta ye kɔmɔ ye nka ni kɔmɔ wulila zan bɛ boli o kun kɛra an ka Kidali ko ye Kidali ye Mali ta ye mais ni kun ye Kidali kuma fɔ Maliyɛn b'a yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko alhamdulilayi bi ko an balima finitigilakaw bɛ Kidali o ye tare ye an bɛ foli lase jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ par son excellence colonel Assimi Goïta a n'a ka gouvernement a n'a ka cɛdenw bɛɛ fɛn o fɛn wulila k'i jɔ nin ko la k'a foli lase Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an balima minnu bɛ Kidali population kɔnɔna la k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye k'u ka fara finitigilakaw kan en termes de renseignement en termes de tout pour que lakana bɛ se ka sabati parce que mɔgɔ tɛ se ka lakana kuma fɔ n'i ma renseignement fɔ an boli de lakana n'an ka aw boli lakana u ka dɛmɛ ka finitigilakaw ka jamana lakana ka foli lase Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnama monsieur Suntura i yɛrɛ ani baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a bɛ wulikajɔ min na jamana in ka dogolen tɛ mɔgɔ si la Maliyɛn fɛn o fɛn bɛ kɛnɛma fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ ni ce jamana in Ala k'a kisi Ala k'a b'a juguw bolo gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a lakali si d'an ma Ala kana an to a gɛrɛgɛrɛ la Ala kana an to a janjo la merci beaucoup an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i Konate hakili la ale ɲɛbagaw aw ye faamuyali caman sɔrɔ min ye lieutenant Dawuda Konate ale ka walawalali ninnu na olu bolo de b'a la juge bɛ mana sɛbɛ mais juge bɛ se ka kalo joli kɛ san joli yɛrɛ kɛ kumaw la ka sɔrɔ a ma taa kaso la k'a lajɛ minnu bolo b'a la su ni tile an y'o de wele ka nin hakilina kama caman b'a fɔ ko an kan ka juge wele k'o ɲininka nin na o ye tiɲɛ ye n'ale b'a la k'a fɔ don nataw la a da sera a ma mun bɛ ka procédure fana sumaya maa caman bɛ yen nɔ u t'u ka sɔri dɔn mun bɛ k'o sumaya don nataw la hakilina min ye juge ye an fana na wele bila u ma
u kana ɲɛfɔli k'a la min bɛ kɛ sababu ye ne aw ana bɔ kunpan kɔnɔ nisɔndiya ni farifoni o b'an kan halisa kidaliko in na n dalen b'a la k'a fɔ don nataw la min ye service tɔw ye o bɛɛ lajɛlen ni yɛrɛ sɔrɔ kidali kɔnɔ farifoni o bɛ an kan an bɛ dugawu kɛ halisa basigi bɛ ala bolo an ka faso mali ala ka basigi ala ka jamanadenw kanu don ɲɔgɔn na ne de kun y'aw garisɛgɛ ye sariya bulon jɛmukan kɔnɔ ne dalen b'a la k'a fɔ ɲininkali wɛrɛ bɛ aw fɛ whatsapp numéro an bɛ o dayɛlɛ aw ye sanga ni waati aw b'a ka ɲininkaliw kɛ an bɛ maa wɛrɛ ta mun bɛna o ɲininkaliw ta k'a jaabi walasa ne ni aw an ka bɔ kunpanna ka sabu kɛ o kunnafoni ɲumanw ye minnu fara bi ne dalen b'a la k'a fɔ ne ni aw an kun bɛ an yɛrɛ ɲininka fɛn caman na da sera a bɛɛ ma k'a ɲɛfɔ selilu kɔnɔna bi a da sera a ma maa hakɛ mun bɛ yen k'o lajɛ an tɛ mɛ an kan k'a dɔn mun bɛ yen ni latigɛ bolili kan faamaya ko t'o la fantan ko t'o la bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ la faso ye sariya mun ta an ka k'a bonyabaga ye k'a bato i n'a fɔ an kan kɛ cogo min na a ka ca ala fɛ o la ala bɛ se k'an kisi a ma ne b'a fɔ o la a k'an bɛn waati wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh